Ambe alamsadona février kalo kile nani ambalma o bisimila malak chuka don kibaru keneka bi kibaram nu mambolo kada kulo kan ode kunu arabado février kalo kile saba bingal ke wale do kon tara kanyesi mali finituguma boni mopti marala mali finitigi munu koni dagayro benendo boni ma mopti marala jatike wale tabaga do koni bingal ke wale ta kanyesi ni ma ko falen nun kon ma ni ayre la gafa ko mali finitigi kononton ulu bonala unina ko wa ma woro ulu yere koni fene jokina ko sebe ni kibara nun koni bora mali finitigi ulu ka nyama bado koni yorola ni oye chef d'état major général des armées ko finitigi munu koni jokina ko deme koni dona uluma mali finitigu fe ale ni munisma mogo kana uno fe pangurula ni kata ni uye sevare kene ya sobala ko wa mali finitigu ulu koni ka minan chama fene jena mun koni jatege wale tabakan nun koni ko mogo muga nyogana o koni bonela unina ko wa fene uga moto chama koni sera ka mine ula ale ni uga keleke bolma fe ngiriman bado koni beeno ko o era koni fene sera ka mine ula kawla dona ka fo mali finitigi munun koni ka bara benendo pangurula barama ale ni barkan mo fene ko ulu koni u fanga fara nyon ka kaseka ni minan ngoni mine e jatike wale tabakan nunna o hukumu konna la mali finitigi ulu koni ka nyema bayin o koni ta siblake ka nyasi ba makato nun koni ma ay do yere koni fene ke ma jogine nunu ala ka ulu nokoya aklala fene ka maldew koni hakilla siki kene ne ala ni yoro ndugudew ko ni si kontena to mali finitigi ulu bolo jigi kalbi ube do fara uga chesrika aramadin ulu nu bolo fen koni la kanali ukum konnala kibara were mambolo kada kulo kan ode kunu arabadu février kalo kile saba bamako konnala sodaramatiku ulu konu be barabla do konna kibara mun serama ulu konna yere kafo kunu bamako konnala sodaramatiku ulu koni barabla do konike a sababu ke ko do koni farala uga péage koni warkan wa uga ni barabla en koni senfe uye taxi tiki uka ulu yere koni fene bali uka barala sabla kunu taxi kunte se ka soro bamako konnala sodarama yere koni fene kunte se ka soro kawla do ne kafo ni yele mam koni do den flene mobili bolla ulu koni ka péage saralla ni oye kafo ko utaka ube war sara ko wa usegun segin fene ube war sara ko o hakilna yin koni bora mali jamana nyemo ulu koni ka yorola ko sabla ko ni ata kalaje ko péage koni warli ko ode kan ga ke ka sirabaw gla ko ga san kono péage koni be munado ko o te surunya ka fo ko o be se ka sirabaw koni gla ulu koni ayire o sababu yala ulu koni yelema do péage koni sara chokola ni o baraw kono kun kan ga damne janvier kalo kile 18 nga blala kana février kalo kile falola kibara were mambolo kada kulo kan ode bankas polsu ulu koni u tege da bakanzo njekulu do koni kan kibara mun serama ulu koni ayire kafa ko bankas konnala ko ni bakanzo njekulu nun koni kumeno ko ukume uga bakanshona akachani sanani findigila ko kerengere ala polsu ulu koni ka wuli ka jowde koni senfe ulu koni u tege da manani koni kan njekulu konna ni manani nun koni minelen kofe o koni kera sababu ka tege da bakan mu kan nyogona koni ka ga alibi sege selu koni be sena u tokilem koni be kofe wala sa o koni fene be sega soro chukamna mo ko mun koni minela ulu koni be kiriblo mo ko koni ka buluka oni nyangilem ka kan o kada uka kibara were mana bo kofe amuda ukluka kuna foni kunjela kibara were mambulo kada ukluka ode mali araber me no nan ko mago iba montana ko o koni be bamako kasubumbala kibara mun serama ulu koni ayire kafo ko mali finitigu ulu koni ka hakenyini je kulu bada kon be no ko o koni iba montana ka ale koni wele boko jinne kan sabla aye dongli do konda ni dongli koni konnala akelembe ka polsu koni ni kosobe o koni kala wali ay mun koni mabe finitigi la kan numa sababu yala 9e arrondissement polsu ulu koni u tegeda aka ni anana laba bamako kasubumba koni konnala kibara were mana boni ko en fe ambo daw kulukan ambalma onine kuye awga bidon kibaru e kada ukluka aninche aka kuluma jola aw kambe anyogana ware